Mandala sona matleflana ibna yiru kungami. Tonton mo famiyare o kuma la ay do ga worom ne ya Ayama mo worom ne fo. Nera de ga woro kangata. Tonton chokoroba to Chokoroba wa? Mu tenne pane chokoroba de. ayi ne kon te fe Nemso jibido kora dondoni. Kana presse abin yawo. tolo na ke ne fari me muso ko re la ti bere mo ni ga ne to Nemso ni wo ini terke auke laria nterge babia o ni tara ku me ni flebi firege oro la ni nyedo yi ina fo a dusu kashire no akon ma nyi koro jane koro ako ini kamana gane kunu matemene ni babia jeda foi matemane nyawo foi matema uche alo madala manganke ni dungo go fe matema uche itikla ka sa fe ni ta ke jugo koroide Adamadi amano kode parce que ni bavie ku ni apme klonge ke ne fe abe ni sonja abe moya ba ke ne fe mais ati ko shike ne fe kliflani na ni gon sira ka sa fe mo be do adamadi gashila ka sorita kala made papa oche ni côté ni tlaga bo fe ni mido amno ko nyoya ni côté ni gon sira ka tay abe jan ko sebe papa parce que mo ya mano bi dala sona mitala ko be jan ko sebe kunu wula fe yire ni mo muso boli ko ya de ni mo muso jo mike mia wallahi ali gamma ko no o kun kadia yoro mike ko nu yoro alangali malo ya benna ko anye fo insa hali baga alila ali mi edem sena ke nyon fe wala edem sen terinda fa flala man ni duta wala bara na ko juguma soro de ko ma soro ko yere le ma soro andala mo ga kumali latan yoro mi le jara le me abi ali dila wallahi edem sen terine ana jodi mo go mare mo di kungo ko nunu be nyon fe depuis u ko de la ma ko tere ari bunyo sana na fa kale jara birola we waro problem te woro yere ko problem bali de ni ko yi ko problem tunwa muna ale daga wuli tere le lai ale wala kilenga kule nyana bo ke di alima sa niya fam mi de la ka ko yen a termuso ka ko yen bo ko di alima wala ya fam donc ça le de jarabi me alila jati de kaba ko shuba kelinga ala du mo ko kuma folem na jor mimi na koy bon o yere le konna fli ben nata parce que nana de ko ni ga blasira aw mo musori ite foni hagla do franyonga ne manote ko kala bare ni koy ngoni abe mo ko kunlo cheve kumbo mais ne ko nu fe ibe ali wele doro aga hakilna falen nyogona ibe hakilna wore be soro kono oche ni woni o kinere hakilla li o ya nyumaine ya ni wati sela mina ibe blaka ali wele idoge ibe awo we so ani bu blaka wele awo nana nanga kudo pale nyogona awona hukuma na be hakilna chamare soro ko en nana le surtout engin rep mella no fe engin voilà iterge chorbe jati be ga sababu donc misiga alinga turumuna aka damada ko nunte bane engin re chorba to ali be mu fo la nyene ali la modif fla musukola femme bala musukola sabalisa ni damada ko re ale baro kale be la sora ni damada ko na kote ale modif fla te la ya la re siga ni me kulula re papa kanan kuma re fo mo ko ka me fla korate musukola kuy yayi ajalaye wa anda sele ba to atina soro ko suno ama dama kuy musumani nonu mi yuye ba fo ko mesi kuma
k'a sɔrɔ u tɛmɛna fɛn bɛɛ kan o mana kɛ cogo o cogo papa an siɲɛ kɔni ka kɔrɔ lama sa e ye ne la la n'i ye la yɛrɛ ɲininka a t'a fɔ ka ɲɔgɔn tɛ yan to an ka kɔn k'a di mɔgɔ ma koyi ne kɔni t'i encouragé a ko la dɛ n t'i encouragé parce que an siɲɛ ye cɛkɔrɔba de ye e bɛ la denmisɛnnin fitinin ma k'a lanɔgɔ dɔrɔn de damana vie ninnu bila sa ayi ne kɔni t'i dɛmɛ a la papa ne t'i dɛmɛ a la la ɲɔgɔnna denmisɛnnin fitinin an siɲɛ fana t'i bolo d'a kunna k'a lajɛ ko ni ala ma hakilila latigɛ sinon bi y'a d'a ma ayiwa an k'a to la sa ne kɔni t'i dɛmɛ a la parce que ne bɛ taa la a ka côté de la ne bɛna ali de wele sisan i jija weleli la etiye tuguni etiye misirila alama ta tomoloma gakoro ante kiye ngula mume aje kana jigana bara de cara kabajigi gone do tante bonere kelen ni nganye mo de tote bara nyero ko ka chankwa ya famo bo nya famu o mala ka garga ma da mela jelema aje yeri ni nyo jaranye de am fa ngunu kan me kibuka bo ba vie demso no fe o kuma mo ne isoro ngolo ne ma baba vie demso no fe de ma atana benana aje atana ba de bila lani te classe kelen ate gatu guru kelen ngola demsen fitindi asantani senyere tamena mame ngonere me ngwani ali be nyoko fe an du dogon fitini ibini sendo demsen no fe mana kula fe mi yere anan dogon fitini ndo ayre era demdo re ibini sendo lati demso ene dogoyaw demso mena dogoyaw ne mogo papara tora wo babie demso mi lai ne ba na fa bi mba na fa shini wa na ala sonama la be ne kuna sigike kene sebe tay ngani ko mena ka kuma men idu rodo demsen nun te mogo bunya surtout janyo ko fe mi ngolo comme ota bashi comme ni na katali mesra dima amina kholo Nani? Yem tan koro ka cilawa. Nga ta ali wuri kana. Ni mo ni ko te. Ne rem ta sula nyon suku ka wo. Ni mo ame je ko fola. Ali. Ali yɛrɛ ne ma se k'i ka ko faamu a bɛ wagati bɔ e tun bɛ na yan mais sisan e ye yɔrɔ bila o tuma min ye mun de k'i la ou bien problème jumɛn de bɛ k'an fama ma ten ni problème min bɛ o ɲɛfɔ ye sa o yɛrɛ de y'a to n ye nɔgɔ ka bila ka t'i nɔfɛ donc i ka na ni min bɛ yen an ka ɲɛfɔ an ni ɲɔgɔn cɛ duguna foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ Tangara tiɲɛna n kan ka woro sar'u la nka e yɛrɛ b'a dɔn damanda ko don e yɛrɛ b'a kalama fala position min cogo min na ko kɔni ka ca donc tuma dɔ la f'an ka soli ka wuli ka taa baara kɛ pour que a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na quoi sinon wallahi ne ni Mimi cɛ teriya dɔrɔn ni ja yɛrɛ tɛ foyi tɛ ne ni Mimi cɛ ou bien a ye dɔ de f'i ye ayi a bɛ foyi fɔ n ye komi n yɛrɛ le faamuya ma donc o kama n ye nɔgɔ ka bila k'i wele sinon a bɛ foyi fɔ n ɲɛna i y'a ye mi balala ka yɔrɔ bila de dɔrɔn sinon a bɛ foyi fɔ ye e da ka girin cogo min na min fana da ka girin ten koyi n'i ka kuma lasɔrɔ man di dɛ a bɛ foyi fɔ n ɲɛna o tɛ baasi ye a yɛrɛ dun i famana k'a ye yan ayi a bɛ fama yan ma hali kunu wula fɛ a bɔra yan ne yɛrɛ bɔra baarayɔrɔ la dɔrɔn ne n'a doni yɛrɛ bɛɛ bila ɲɔgɔn ma an y'an sigi fila fila fɔ Ali ne yɛrɛ bɛ faamuya o depuis e fitinin ma min fana fitinin ma aw bɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔw hakili la ko ko wɛrɛ don o y'a sɔrɔ foyi t'i teriya gansan kɔ e dun sera furu ye min fana sera furu ye a t'a kɛ cogo bɛɛ la an ka ko kɛ foyi ye sa an ka kɛ furu ye ten o ma misa Tangara tiɲɛna
ne ni Mimi an denmisɛnninya kɛ ɲɔgɔn fɛ an kɔrɔbayara ɲɔgɔn fɛ e yɛrɛ b'a bɛɛ kalama a ko nin caman kalama yɛrɛ nga est-ce n'an ko an bɛna ko kɛ furu ye k'a fɔ na ɲa ko la munna parce que ne ni Mimi dagawuli teri ne ni o bɛ ɲɔgɔn fɛ kan na o ko dun ɲɛnabɔbaga ye Mimi yɛrɛ ye n'a fɔra ne ni Mimi ka tila ka furu a kuma ka ca dɛ Ali i ye tiɲɛ fɔ kɛ nka furu ni kanu kɔni tɛ kelen e b'a la ka lako yɛrɛ min fɔ nin ye awɔ n ko ne yɛrɛ terikɛ ancien b'o nɔfɛ furu la e b'o kalama mɔgɔ kɔni di i bolokɔnɔjɛgɛ bila i senkɔrɔjɛgɛ yɛrɛ Ali o ye tiɲɛ mɔgɔ t'i bolokɔrɔjɛgɛ bila i senkɔrɔjɛgɛ ɲɛ nga Mimi terimuso ye la ye n'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ kun don n b'o faamu mais ne ni Mimi nin cogo la tantɔ Tangara Ali ni e b'a fɛ kɛ ban e dan kɛ dɔrɔn k'a to ne ma dɔrɔn i y'a faamuya ne b'a n seko k'a ka bɛɛ lajɛlen woloma ka d'i ma i y'a mɛn kɛnɛ jɔrɔ o la yɛrɛ e k'a to ne ma dɔrɔn i y'a faamuya Tangara ni ko ten nga n bɛ hakili jagabɔ fɔlɔ dɛ fo ni Mimi yɛrɛ fana ka kuma fɔlɔ n'an kumana n'an bɛnna min kan ayiwa tɛna se ma k'o kuma ɲɛf'i ɲɛna ayiwa ni ko ten mais i kana to ka fama ma dɛ n'Ala sɔnna n tɛ fama min ko don min ko tɛ o kɛnɛ fama ma n tɛ fama ma i y'a faamuya n tɛ fama ma bilen kosɛbɛ walahi n tɛ fama ma bilen basi tɛ bon i bɛ sira di yan n bɛ fɛ ka taa fala la basi tɛ n'Ala ka jɛ ye waati b'a fɛ ka se dɔɔni sira donc n'Ala sɔnna a mana kɛ cogo min na wala an ɲɔgɔn kunnafoni mais kɛnɛ fama yɔrɔ ma dɛ ayi n tɛ fama bilen n tɛ fama bilen basi tɛ k'an bɛɛ dɔɔni Ala ka falaw ja an ba denmisɛnninw ka ko Ala dangu kɛlɛ dɔɔni ka fisa ni manawana ko ye